Maliko kan anga fulbe belajele bi kibara mun mambolo kada kuloka ode mali kaso bomba kuram glana kiyoruba obana fo ministry mun ka baranya shilendo kirikoma o tara nya da yoroka kibara msirama uluko na yire kafo ko anga ministry meloni o ka baranya shilendo kiriko nyena bolima ale tara kunu alamsado mekalo kletan konoton kata anyeda kiyoruba ye kaso bomba kuranka nga hayire kafo ko ni kaso bomba ye ko akoni ma kolobu karifalo ko wafene ko ni kaso boyin konala ko kaso de bafla ale ni kebe duru nyogona ko ulu de bese kado akonala ko jentomba munbe ne ulu be buna adamande kon ka hakela kolosi ko inafo ulu ye alanye ni jogoyanna ko akono la koni la ferele ndo kosobe ko wafene ko ni kaso boba yin kono eno ko misiri be wafene église fene be eno ko so do koni fene be eno tuguni o so yin koni konala ni kaso bon koni gardien ni ulu koni be se kunto usigi yoro konna kaseka kaso de bela jele koni frafasia ube ka munke ni kaseka o fene do ko wafene ni kaso boyin konala ko ayele la kafo ko quartier cheki nyokona koni be ala ko wafene umada odorom fene ma ko glala fene ko farbulo nyana jero ko ke kasoboyin konnala ko bibliothèque ni oye livre kala yoro ye ko obe kasoboyin konnala aleni kenen so manga mando kon fene be no ni ayele la kafo ko saltan flago ogona ko wafene ko forage chama bare be kasobuba kurayin kono kiyoruba ko ni stal kelengele nun kon konnala ko ayele la kafo ko mogo bidru nyogona ulu kon himbe se kadu akonala ko wa ko ubela jele kon be se kala fere Ministry Mamadou Kasoge ale kone ayere kafo ko ale koni ni sonjala kosobe ni bara impanina ko sabla ni ata kalaje ko kabini samba fla ale ni tan wolonvla ni bara in kon besina ko musagam kon dona ni koina abeta sefa wari milliard tan kele nyona la ko kana yesisa no o bara koni bana ko wafene ko bara nun koni kera kanye kosobe ko wafene ko ni kasobo nun kon nala ko ala fere to yera kon ma ko dankarte na ke mo shikele na koni ka hakela ko inafo ale yara koni kunga la nyine muye ko ni mo ko ni tara kasobola ko akoni kasega ke miliyoro ima wala sa iye ko jugu mun ke kateme ikana sega sigi ulu nyona bereka ko ni kasoboba ale koni jogun folo yara koni make do were ko wala sa tuka amna bamako kasoboba mbeno ni ayere ndo ka fako o fale ndo ka damateme sabla o kasobo o kunjora kasode kemenan ni kama nga ayere ka fako kasode munu beno ko o beta mo ba saba nyona la ko wafene ko adabola fene de wala sa ma chama ko mbese ka bo bama ko kasobubala ka taga ki yoruba kasobubala ko ministry ale ko ni ka tagali ki yoruba kasobubana kasoro adayele ni ma ke fono ko o kera kasoro kasode mumbe no ko keme duru ale ni bioro ni fla ko ni adayele ni kala kasode to ulu ko na sensen ka seni yoro ko fane na ino kasoboy ko ni konala kene atigila mo kon be no ni ale ko ni jolendo ni kasode nu ko ni ka frakede folo ni oye major de l'infirmerie ale to ko sia ka sangare oya yire ka fo ko ale ko be se ka mo bishegi ka ude ga frakede ke kle konala ni mo ko keme duru ni bioro ni flaina ko wafene ko banam ko ni kacha e kasola don ko ni fanfe ki yoruba eno ko oye sumaya ale ni duskuna banaw ale ni farkolo la banado ko fene be no ko abe kurkuru bo u farla ngani kaso yin ko nala eno barakela mun ko be no uluka la nyini kera muye ka nyesi ministry ma ko akoni ka fere ko ni ke uluka groupe électrogène bado ko ni soro wala sa tuka amna ni courantike kela uluka na seka bla kaso ko na kana seka bla dibila ko wafene ko o temele ko faka boyino ko ambulance ko o koni fene ka di uma ko wa ko o yera fene temele ko ka boyino ko marfa grimando o yera fene ka di uma ale ni uga sodo ko fene be no ko mina nyana mo ko ka se ka bla o so nun kono ale ni uga to biliga yoro fene uga se ka to biliga mina chama fene soro ka o hakila jigi ka fo ko ni kasobo ale ko ni jokum make doere wala sa chuga amna bama ko kasobo ba ale dansa ko fale no chuga amna dob se ka bo ula kasobo ale kana take ni toro yoro kasola deuma wala sani bora iko ni ye film ke ikana segi uluma tuni ambalma ni kibaron ne kuma bolo kada okluka ani che aka kuluma jola o kambe anyona were